kalo caman jɔra silamɛ si tɛ yen nɔ k'a b'a kalama adamaden kan ka sira fɛn kelen min ye i nɛ wallahi n'i ye mɔgɔw ta k'u bila ɲɛmɔgɔya la i dar'u la de n'an dar'u la an k'an jija an ka ko t'u bolo mais tuma bɛɛ kuma kelen min bɛ mɔgɔw nɛn kan mali kaloko kɔni hali a tɛ ye u b'a fɔ yan kaloko kɔni hali a tɛ ye u b'a fɔ n balimaw an ka sira ala ɲɛ an ka se an nɛn na mɔgɔ minnu tun bɛ k'a kɛ u lawale olu mɔgɔw tɛ yen nɔ dɛ sisan commission de sigilen bɛ a kama walasa kalo bɛ se ka ye mali kɔnɔ cogo min na wa n'a sabatira n'u y'a fɔ an ye anw bɛ sira mun ye bilen ka d'a kan n'a kɛra jurumuko ye a b'olu de kan e bɛ sira mun ye walima kalo bɔlen e kelen k'o ye nin tɛ bi kalo yɛrɛ nin tun tɛ kunun kalo yɛrɛ jɔnni y'e bila a la ka d'a kan hadisi yɛrɛ faamuya i b'a faamuya la fa in ghumma alaykum o b'a yira kalo bɔra dɛ mais aw de ma se k'a ye ka d'a kan tabule nana don aw n'a cɛ kabanɔgɔ donna an n'a cɛ o b'a yira k'a fɔ aw de ma se k'a ye a m'a fɔ ni kalo ma bɔ dɛ ko mais ni dibi donna an n'a cɛ o b'a yira an ka hadisi ninnu faamu kosɛbɛ wa anw ɲɛna ko mali dɔrɔn de don mali tɛ mɔgɔ minnu sigilen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ n'o ye saudiya ni egypte ninnu ye arabu dugu de wa ninnu ye dugu belebeleba ye diinɛ kan an ka diinɛ mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'a ma kalan kɛ ninnu fila la ala kɛra ka dugu de ye makan kɔni bɛɛ b'o dɔn mais egypte fana cidenw ka dugu kɔrɔw de don wa kalankɛlaw caman bɛ yen nɔ mais ninnu dugu fila tun bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ u tɛ sun kɛ ɲɔgɔn fɛ ni nin ye kalo ye nin tɛ sɔn a nɔfɛ ni nin y'a ye nin t'a sun an bɛ mun fɔ o la yala olu ka dɔnnikɛlaw man ca n'anw ta ye wa o de la an ka hakili sigi n'u ko ko kalo yera e ma bila foyi la f'i k'a kɛ fɔlɔ la rotini ko minnu tun b'a la olu tɛ yen sisan ni kalo yera dɔrɔn a bɛ annoncer mais fɔlɔ la kalo bɛ se ka ye sani i ka tɛmɛ f'i ka taa tɛmɛ sira caman ka sɔrɔ ka taa se an ka télévision so ma u ka sɔrɔ k'a bɔ tuma dɔ la yɛrɛ n'i m'olu tigi sɔrɔ hali n'i taara k'olu k'a bɔ olu fana b'a fɔ u t'a bɔ mais sisan ta t'o ye dɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ téléphone b'an bolo i sigilen i ka so kɔnɔ i bɛ se k'a dɔn ko kalo bɛ cogo min na wallahi anw ye sɛgɛn ye kalo ɲinini na an tun sigilen bɛ Chine an ye sɛgɛn ye kalo ɲinini na anw tun tɛ sunɔgɔ ka d'a kan mun na yen tɛ silamɛ dugu ye ka d'a kan anw bɛ yan Mali ɲɛ heure 8 an b'a ta ni jɔnni ye an b'a bila ni jɔnni ye mais an tun bɛ sɛgɛn suguya bɛɛ kɛ fo alhamdulilayi nin san labanw na u yɛrɛ ka silamɛw bɛ ka kalo ɲini ni kalo yera a bɛ bɛn an ka sun nɔfɛ ka d'a kan silamɛw de don o de la kalo yeli ani kalo yebaliya kana se ka kuma fɔ kuma min n'i bɛna problème don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɛn fɔlɔ ye fɛn filanan mɔgɔw man ka sun bila walima ka sun daminɛ ni mɔgɔ ka kumakan ye an balimaw an ka hakili to nin na dɛ i bonyana an bolo cogo o cogo a fɔra k'an ka sun ala ka kumakan de la ala de ko faman shahida minkum shahra a karisa ma fɔ k'anw ka sun fɔlɔ wallahi mana dɔw ɲininka u bɛ nin de fɔ hali denmisɛnnin fitinin dɔ seli dɔ tɛmɛna denmisɛnnin fitinin ne y'a ɲininka ne ko karisa aw ma seli de wa a ko ayi ko karisa ma fɔ k'anw ka seli fɔlɔ nin fana ye mun ye an t'a dɔn k'a fɔ silamɛya tɛ tan silamɛw bolo ɲɛmɔgɔ kelen de kan ka sɔrɔ jamana kɔnɔ fanga kelen de kan ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sun n'o ye bɛɛ lajɛlen bɛ sun tigɛ n'o ye donc adamadenw k'u hakili to nin na en tant que a sabatira k'a fɔ kalo yera de n'a fɔra ko dugu kelen kɔnɔ wallahi an ka afiriki dugu dɔ i bɛ taa sɔrɔ seli bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la siɲɛ 3 seli bɛ kɛ siɲɛ 3 ninnu b'u ta kɛ bi gouvernement b'a ta kɛ dɔwɛrɛ b'u ta kɛ ka d'a kan dɔw ko k'anw t'a kɛ fo k'a ka fɔ de k'anw yɛrɛ y'a ye est ce que sariya y'o f'i ye ala kɛra sunna ni seereyaw ka sun ye sahabaw sunna ni seereya ka sun ye e yɛrɛ kelen bɛ se k'a ye wa an ka kɛ n'e kɔrɔla walima n'e fiɲɛna i bɛ sun cogo jumɛn o de la a fɔra ko ladili o ka kalo ye e m'a ye sun minnu balilen don o ye ka sun kɛ don min ni siga b'a la mais alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ni an ye kalo ɲini 29 n'an m'a ye an ka dafa 30 la
on ni bi saba dafara ɲɛna mankan t'o la mais bɛɛ lajɛlen bɛ wuli anw bɛ su Saudi de nɔfɛ u ka sira t'a la bilen mun de la i t'i ka seli fana seli Saudi nɔfɛ mun de la i t'i ka fajiri seli Saudi nɔfɛ e k'a dɔn bi k'a fɔ ko Saudi ye kalo ye n ko ye appareil ninnu bɔra e k'a dɔn ko Saudi bɛ seli la n ko ye appareil ninnu bɔra sinon fɔlɔ la i tun bɛ wuli yan nɔ sanni ka se Saudi i bɛ kalo joli kɛ o b'a yira k'a fɔ Ala ka hinɛ de ye nin a y'a fɔ an ye an ka kalo ɲini mais Alakira m'a fɔ mɔgɔ si ye sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ kelen y'a ye ni dugu kelen y'a ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka sun a ma nin fɔ dɛ wa nin fana mana kuranɛ kɔnɔ dɛ an kana kow gɛlɛya an yɛrɛ kan i b'a ye mɔgɔw bɛ yen nɔ k'a fɔ k'olu tɛ sun ko fo Saudiya ka sun mun de la Saudiya sunna anw ma sun mun de la anw sunna Saudiya ɲɛ mais n'anw ye kalo ye est ce que anw kan k'an sigi k'anw tɛ sun wa walima mɔgɔ min ye sun daminɛ yan nɔ i taara dugu wɛrɛ la e taara sɔrɔ olu ka sun bɛ heure la olu bɛ yan ɲɛ yala e b'a fɔ ko Mali y'a sun tigɛ n ka sun tigɛ wa i b'a fɔ ko Mali y'a sun tigɛ n ka sun tigɛ e bɛ tilegan deredere la Mali y'a ka sun tigɛ e man k'o kɛ e kan ka tile bi nin de kɔnɔ ka d'a ka sun yɛrɛ taarifu la nin de fɔra ni mɔgɔ min i ye sun daminɛ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ sun tigɛ fɛnw ma ji ani dumuni ani shahawa ma k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ ninnu ma k'a daminɛ fajiri ka taa se fo tile binni ma e mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka d'a kan i y'a mɛn an b'a fɔ non Mali y'a sun tigɛ a ma sun tigɛ i y'o dɔn sisan de fɔlɔ la n'i ye voyage minɛ i bɛ ka don heure kɔnɔ ka taa dɔ de bɛ ka fara kan e t'o dɔn dɔ bɛ ka bɔ a la e t'o dɔn an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuya ɲuman d'an ma wallahi n'an m'an ka diinɛw to diinɛtigi bolo diinɛtigi ninnu n'an m'a t'u bolo mɔgɔ minnu an dar'u la k'u sigi an ɲɛ an k'an jija an k'an ka ko t'u bolo diinɛ tɛ tan tɔ dɛ ni nin kalo min jɔtɔ filɛ ni nin sera silamɛ bɛɛ bɛ kɛ kalo ɲinina ye u ye nkalon de tigɛ k'a yera jifilen kɔnɔ a yera kɔlɔn kɔnɔ tellement que dugu dɔw dɔɔnin bɛ yɛrɛ an bɛ sina k'olu saboter n'a ye Musa ka cɛ m'o de fɔ fa in yaku kaziban fa alayhi kazbu n'a kɛra nkalontigɛla o nkalon b'ale de kan ka silamɛ bɛɛ lajɛlen na sun e b'o nkalon dɔn don min tɛ sun don ye i bɛ se k'i kunkolo don o kɔrɔ walima ka silamɛw ka sun tigɛ e bɛ se k'i kunkolo don o kɔrɔ e b'i ka sun dafalen sɔrɔ i b'a dafalen sɔrɔ sahaba dɔ delila ka na Umar bin Khattab ma a y'a yira Umar la k'anw sunna nin don de a y'a sɔrɔ Umar ninnu ma s'o don mais est ce que a ko k'aw ta ma ɲa wa o de la silamɛw an ka diinɛ faamu a y'aw manko a k'a to an ka diinɛtigiw bolo n'u y'an bilasira la min na an ka tugu kɔ mɔgɔ si m'a ye ko erreur bɛ yen nɔ i ka sɔrɔ ka wuli ka s'u yɛrɛ ma k'a f'u ye karisa a ka nin kalo ɲini cogo a y'a kɛ tan e wulila ka s'u ma a dun fɔra ko i ka ɲɛmɔgɔ i k'a conseil an bɛ Ala deli Ala ka n'aw bɛ sababa ma sunkalo min bɛ ka na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ɲuman na s'an ma a musaka ko a y'a hakili to a la waati ka gɛlɛn dɛ silamɛw bɛ yen nɔ u tɛ k'a sɔrɔ k'a dun a y'aw hakili t'u la waati ka gɛlɛn bɛɛ ma mais Ala ye dɔɔnin d'e ma i fana ka dɔɔnin di dɔ ma Ala b'a ɲuman tɛmɛ Ala ka hinɛ bɛ caya nin kalo kɔnɔ nin sunkalo min natɔ filɛ a ka hinɛ bɛ caya kɔnɔ i jija sunkalo in kana bɔ ka sɔrɔ i ma dɔ sɔrɔ Ala ka hinɛ la i fana ka hinɛ Ala ka jɔnw na Ala de hinɛ la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma ni kisi a k'o caya Alakira kan sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka sahaba belebeleba ninnu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها إليك مستقرها وإليك منتهاها يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين
عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واذكروه آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم